Bon, ko jamana bɛ lahala min na, wasiya kan jumɛn b'an bolo? Kuranna, ayiwa, musabagaw ka ca, mɔgɔ bɛ bila kuranna kalanw na. Bon, ani ka kalanbagaw dege ani fɛnw, ani musow bɛ bila kuranna kalanw na mɔgɔw cɛ la. Kuranna ye fɛnba ye, kitabu si tɛ Ala ka kitabu ɲɛ. An kɔni bɛ min fɔ, ka kuranna durusi a durusi cogo ɲuman na. Kitabu si tɛ Ala ka kitabu ɲɛ a ka durusi. Mais an bɛ min fɔ, kuranna durusilen in kɔfɛ, mɔgɔw ka hamiba kana kɛ ɲɛ kuranna durusi dɔrɔn, n'a kɛ alimami ye yɔrɔ dɔ la, ou bien n'a taa tafijo dɔ dayɛlɛ. Diina sariya tɛ kalan. Depuis Useminu ka ɲɛnamaya, a y'o de fɔ. A ko diina bɛ lahala min na sisan, silamɛya bɛ lahala min na sisan, a hatagilen bɛ dɔɔni kɛbagaw la minnu bɛ sariya kalan k'a ɲɛdɔn, parce que filibantiya b'a kɛ ka caya diina kɔnɔ, bidiya b'a kɛ ka caya diina kɔnɔ, jahila b'a kɛ ka caya diina kɔnɔ, fo hadamadenw dɔw de ka kitabu kalan, ka sariya kalan, n'u bɛ se ka aradu kɛ tiɲɛlikɛlaw kan, akida jugutigiw, bidiya minnu bɛ don diina la, fulankafoya minnu bɛ don diina la, hakilina jugu minnu bɛ don diina la. Fo silamɛya sariya ka dɔɔnikɛbagaw dɔ kalan, minnu bɛ dɔɔnikɛbaga minnu tɛmɛna, salafuw ka kumaw, hadisaw, ayaw, k'o kalan, k'o faamu, k'o tafsiri faamu, n'u bɛ se ka aradu kɛ tiɲɛlikɛlaw kan. Siɲɛ tiɲɛlikɛla caman b'a fɛ ka kun bɔ dɛ. Donc an kɔni bɛ wasiya kan min fɔ, kuranna kalan min filɛ nin ye, ka ba k'a la, sariyaw ta kɛ ka kalan, hadisaw ta kɛ ka kalan, ayiwa, tɔ ka jɔ de dɛ. Kuranna ye fɛnba ye dɛ, mais fo silamɛya sariya in de ka kalan, hadisu ka kalan ka faamu. Hali sɛbanw min filɛ, olu ka kuranna durusi tun kɛra Abudulayi bun Masudu kɔ, n'olu ye aya 10 min durusi, u b'a kɔrɔ de dɔn fɔlɔ, k'a kɔrɔ kalan k'a dɔn, k'a maana dɔn, aya 10 y'u bila min na k'a kɛ, aya 10 y'u bali min na k'a to yen. O la, u bɛ tɛmɛ olu kan. Olu ye kalan kɛ nin cogo de la, hifijan wa iliman wa amala. Sɛbɛw ye saba de fara ɲɔgɔn kan: ka kolo durusi, ka dɔɔni dɔn, ka baara kɛ n'a ye. Sɛbɛw ka durusi kɛra nin cogo de la, saba in de farala ɲɔgɔn kan. Bon, kuranna durusi min fana filɛ nin ye, n'an ko kuranna ye fɛnba ye min b'a dafa, durusuli dafalen ye mun ye? Saba in ka sɔrɔ. N'i ye kuranna kolo durusi, a tafsiri fana ka ɲɛɲini k'a dɔn, baara ka kɛ n'a ye, baara ka kɛ n'a ye. Bon, an bɛ Ala deli, Ala k'o de nɔgɔya jamana in ye. Bon, min kɔni ye musow ka taa musow bila u ka kuranna kalaba kan, tɛjiwidi, ka kuranna kala, wali cɛw b'a lamɛn, dɔɔnikɛbagaw ko la yanbagɛ, k'o man ka ka kɛ. Albani ka fataw bɔ k'o man ka kɛ, Useminu ka fataw bɔ k'o man ka kɛ. Muso ka wa micro ta ka kuranna kalan ka tɛjiwidi, kunnaw a b'u labɔ, idigamu ni fɛnw a b'u kɛ ka kan ɲɛ n'a ye, ka kan ja n'a ye, dɔɔnikɛbaaw k'o tɛ bɛn. Muso k'o kɛ ka walicɛw sɔrɔ, ka walicɛw to tulo b'o la, u b'o lamɛn bolo, o tɛ bɛn. U ko hali muso karamɔgɔ, ni karamɔgɔ y'i la kalan, n'i b'a fɛ ka kolo sagi a ma, ko i k'a kalan i kan simple, i kana tɛjiwidi. Hali ka karamɔgɔ min bɛ kalan k'i la durusi kuranna la, n'i b'a fɛ ka kolo saga ye, a ka i ka kalan k'a lamɛn, u ko i ka kalan n'i ka kan simple, i kana tɛjiwidi kɛ. Janko kana walicɛw sigi ko ni muso in bɛ a bɛ a ka kuranna dafa, ou bien kuranna musabaga, ka wali muso ka micro ta, a bɛ kan gosi, ka tɛjiwidi kɛ, ka kunna kɛ, ka idigamu kɛ, walicɛw b'a lamɛn, o tɛ bɛn silamɛya sariya la, o tɛ bɛn. Dɔnnikɛbaga ɲumanw ye fatawa kɛ ninnu kan. Mais n ye min fɔ, an ka jamana ka sunna kɛra ko dɔ de ye, an ka jamana ka sunna karamɔgɔya kɛra ko dɔ de ye. An bɛ Ala de deli, Ala ka ɲuman bɔ a la. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب.